kuna dashi to ko tawakkalitu Allah jongi jigi de ka dalima sayi tawakkalitu Allah alamani bunya dogo yashi to ko tawakkalitu Allah adama dumbi bunya ninga klagi joya tawakkalitu Allah alamani bunya dogo yashi to ko tawakkalitu Allah uko somu nyenjigi semme. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais à moi, pourquoi tu veux ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasrad Namo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici war sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitalou, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniou, boulangerie, supermarché, hôtel, barou, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na
Agence Dunia Travers Service ako abibu de masegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala ka segi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola ka nisoja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singadi agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 Tani wolofla, 76, 75. Ngo 98, tani wolofla, 76, 45. فما على الله توكلت على الله وينكو يبتو دلما سبلو توكلت على الله بابا جوسي ترويلي كي جيكي على دي توكلت على الله جوسي إيجي سمي دلما صلاة Juma time ko nyuma alsa alaka dana au bela jele ma bato munu gara ala ku bela jele mine alaka hine anga taba la alaka yafako uma uyanko kitimina alako nogaya anu beta jamima alako nogaya alaka anyerenya kanta do ngono ulada ina anga kibaria o famba na natana nye kulubaka o fei irisu ka ministry danga aleba anfe atamala ISC jamana abe munumunu salola o kona na ka keni mali e bole minga irisila ka o fe nabla job kunyala yinu fesa ulika job se ka boloda togo mi irisila ka o temenen ko fesa la sigide woro ulu nana kanuka la sigide seben fana di kuluba fama sigiro la mi e douane directeur baye alebe labena kata Afrique du Sud jien selege nani douane ulubna na ta nyoanye ye o bara hogumu kona na minga ngake anana o fawye surasila ka o fe kiri tigilama munu be ulu be hakili jagabola ya sauka bara be saga nya ugolo togomi Cheikh Tidiane Gaye ni ale ye Senegal ka o ka jamana ni jamana wara chesra yana wa ministry koro e Ablaye Wade ka wati akoko ISC ko fembado ko kobanye blado na mine togo nyana na baraka togo nyana minye ko kan kibare o ye sabutana yo wala fo yere fei ulu le kunya yira ka foko anga nina te do sisa o segra uko kibare o yere kibare di ka ɲɛfɔli kɛ ala anu y'a sɔrɔ degun woni maliyɛnw y'o sɔrɔ ka ban n'an bɔra ye an bɛ taa Namibi an na taa Mozambique fana farikolo ɲɛnajɛ joliba supporters k'u bɛɛ lajɛlen welelen no hɛrɛma kɔnɔ karido ɲɔgɔn yela Yuba Sise ale nana ka na i dantigɛ an ye an b'a dɔn k'a fɔ joliba ale tun bɛ Tinisikaw fɛ joueurs kɔni segira farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw o bɛna an ka wulada in na kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kuncɛ nin ye an donkan ye wulada in na aw bisimila Jani.ml FM ale sanfɛla la.
bela jelen fo ka bela jelen waleɲuman dɔ kuluba fama sigiyɔrɔ la kunungo min ye général d'armée Assimi Goïta ye Irisu ka premier ministre danga n'o ye Alexandre Novak ye ale bɛ taama la an fɛ yan min ye Irisi fédération tɔgɔla a nana yan min ye Alexandre ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kelen mana ministre 6 ɲɔgɔnna o bɛ a nɔfɛ kuluba fama sigiyɔrɔ la Assimi Goïta ale y'a bisimila Sadio Kamara tun bɛ kɛnɛ kan min ye premier ministre tun bɛ kɛnɛ kan ministre des finances tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se an ka jamana fana ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maa kofɔlen a ko ale kɔni nana a nakun ye min ye o ye k'a fɔ u ka jamanakuntigi n'o ye Vladimir Poutine ye o de ye ci do ale kɔrɔ ko a kana AES jamanaw kɔnɔna na taama la taama in kun fɔlɔ o ye Bamako ye sabula nin waati in na min ye Mali ye AES ɲɛmaaya a bɛ anw ka jamanakuntigi bolo n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye sigi senfɛ kulubakaw fɛ yen baabu ye tali kɛ min na sa o ye kuranko ye min ye bolimafɛnko ye ka taa se mobilikow ma sɛnɛko ale ni kuranko Novak a y'a yira sa k'a fɔ ko olu b'a fɛ Irisi jamana ale ni Mali jamana u ka bolodi ɲɔgɔnma ka kɛ sana yɛlɛ bolodi ɲɔgɔnma ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen ka laɲini minnu kɛra olu bɛ se ka lawaleya cogo min na a ko k'olu kɔni nana yan ka na sinsinni kɛ Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen depuis diɲɛ bisimila fo ka na se bi ma dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na min ye Irisiw ka vice premier ministre ye a y'a yira fana k'a fɔ nin waati in na AES jamanaw olu fana bɛ yen Bamacɛwale ni jugawale kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min ale ni sɔrɔ yakubali ko u nakun ye o ye an ka ministre n'o y'an ka ministre ɲɛmaa ye général de division Ablaye Maïga ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ministre de l'administration territoriale y'a ye fana a ko k'a bɛ Irisiw fo u ka nin nali la an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma na Ablaye y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye kɔmasegi ye kɔmasegi min ni a kunko la ɲinina Ablaye Job fɛ Mali ni farafinna ni Irisi ka lajɛ senfɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'a lajɛ AES jamana olu bɛ taabolo min na bi faranga bɛ se ka kɛ olu ta ka cogo min n'o Irisi ka tila k'a sinsin kosɛbɛ o de la ko a nana sa ka na nin baara in k'olu bolo da anw yɛrɛ fɛ yan n'a bɔra yan a bɛ taa Burkinakaw fɛ yen ka sɔrɔ ka taa Nigerkaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko AES jamanaw olu ni Irisilakaw ka bolodi ɲɔgɔnmaw bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ o ye wolomasiri tabaw olu ka taabolow ye o fana kɛrɛfɛ farangaw min fana bɛ yen sa o ye yiriwali ye fo ka taa se sɔrɔko ma sabula nin waati in na min ye jamanaw ye o ko fo u fana ka u sinsin ka wuli u kolo la sɔrɔ minnu b'u ka dugukolo jukɔrɔ u ka se ka a nafa bɔ Irisi ni farafinna ka lajɛ min kɛra octobre kalo novembre kalo tɛmɛnen tile 9 n'a tile 10 n'o kɛra sosikaw fɛ o laɲini dɔ de tun ye nin ye min ye nin délégation ba in ale bɛ se ka na cogo min na Mali kɔnɔna na ka na ka kɛ ni an ka jamana ministre min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye laɲini kɛ kɛnɛ kan o ɲɔgɔn ye senfɛ Irisiw fana m'a bila dagirinda la u n'u ka maa minnu nana maa mafalenw b'u la jagokɛlaw b'u la seko ni dɔnko tigilamaw b'u la bayɛlɛmalikɛlaw b'u la min ye nɛgɛjuruko ta nasira ka taa se bolimafɛnko ta nasira ma pankurunko u bɛɛ lajɛlen bɛ u la ko Irisi kɔni bɛna nin kɛ u ni Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ yen min ye u ni AES fana ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw fana bɛ yen colonel Assimi Goïta kɔni ye bonyamasegi kɛ u ye k'u fo sa k'u waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na sa u ye baaraw daminɛ u ni Mali ministriw ka ɲɔgɔn yew kɛ yaasa ko minnu fɔra u bɛ se ka lawaleya cogo min na sɛbɛn minnu kun ɲɛ bilara olu dɔw bɛ se ka tɛgɛnɔ bila cogo min nka min ye AES taw ye n'u bɔra jamana tɔw kɔnɔ tuma min na sa kɔmasegi bɛna kɛ Assimi Goïta ye yaasa tɛgɛnɔ bɛ se ka bila o sɛbɛn minnu na olu fana ka se ka sigi sen kelen kan cogo min na halisa an bɛ to kulubakaw fɛ yen lasigiden 6 olu nana u ka lasigiden sɛbɛn di Assimi Goïta ma kunungo min ye alamisa ye nin kalo in tile 28 lasigiden fɔlɔ min nana sa n'o nana ka na a ka sɛbɛn di o ye farajɛlakaw ka kɛlɛya tɔnba n'o ye Union européenne ye olu ye maa min bila ka na sa o ye Thomas Ecker ye Thomas Ecker ale yɛrɛ kun ye Union européenne ka lasigiden ye Algérikaw fɛ yen maa min don sa ko maa kalannenba don min ye Alimaɲikaw olu ka duden don o la sa u y'a ta k'ale de sugandi a bɔlen Algérie kabini san 2019 ale yɛrɛ kɔni ye baara kɛ Union européenne ni bɛn ni kelenya baara hukumu kɔnɔna na Union européenne faaba la Bruxelles kaw fɛ yen o kɔfɛ sa doctorat o fana b'a bolo master la ale ni tarikuw la maa min don a yera k'a fɔ ko maa mafalen don Égypte kaw olu fana ka lasigiden kura o nana an fɛ yan
lasigiden ale tɔgɔ ye sa Mohamed El Gamal ni kɔni ale ye siyansi kalan kɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ kalan a y'o fana kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kɛrikaw fɛ ale ni madridikaw fɛ jɔyɔrɔ min dilen filɛ ma nin ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabula u ka bolofara dɔw bɛ yen u ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso kɔnɔna na mun kɛlen don anw fanfɛ jamanaw ma sa a y'o baara kɛ consultant ya a y'o kɛ Espagnekaw fɛ ale ni Colombikaw fɛ furancɛla fanga ɲɛma a ye maa wɛrɛ fana ka lasigiden sɛbɛn minɛ o ye Kongokaw ta ye min ye Jean-Luc Saint-Vito Akevisi ye ale de kɔni nana nin waati na sɛbɛnnikɛla don Kongo kɔnɔna na ale yɛrɛ bangena san 1952 Brazzaville-kaw fɛ yen professeur d'université fana don min ye kalanfaya a y'o kɛ seko ni dɔnko ka se ka seko ni dɔnko kɛ ka Kongo yɛrɛ yiriwa kosɛbɛ a y'o baara kɛ min ye Kongo kɔnɔna na a y'o ministeriya kɛ ka tɛmɛ a yirala sɔnna k'a fɔ ko maa ma falen nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka na an fanfɛ bolo fɛ yan sabula a tun bɛ Senegalikaw olu de fɛ yen Excellence Luc Jean Saint-Vito Akevisi ale de kɔni bilalen no nin waati na sa ka na min ye ayiwa kabi cɛ in ka papiye tɔ don hali bi koyi a ye sɛbɛn minnu sɔrɔ a ka kalanko hukumu kɔnɔna na n'o ye kongolais ye sa ko o kɔni ye mérité université wa min ye a yɛrɛ si bɛ san 72 de la maa naaninan min bɛ yen n'o y'a ka lasigiden sɛbɛn fana di sa o ye Muzongo ye ale ye République démocratique du Congo o tuma Congo fila bɛ nana Congo Brazza ni Congo Kinshasa o tɛ sa wa ayiwa Muzongo ko ale de kɔni bɛna kɛ nin waati na sa RDC ye ale ka lasigiden an fɛ yan maa min don sa ko a fana ye kalan caman kɛ sanayɛlɛ kalanw na baara ko ta nasira fɛ u ka université la ale ni politiki ko a y'olu kɛ a kɛra lasigiden ye RDC tɔgɔ la min ye lasigidenw bɛɛ lajɛlen na kɔrɔbalen ye olu tɔgɔ la a yira sa k'a fɔ sa ko a kɔni ye kalan caman kɛ sanayɛlɛ kalanso a y'olu fana kalan kɛ u ka min ye farikolo ɲɛnajɛ minisiriya danga o fana tun bɛ a bolo yanni a ka kɛ u ka seko ni dɔnko minisiri san 2024 san 2026 maa kofɔlen fana a fana ye livre caman sɛbɛ sabula min ye Kongokaw yɛrɛ fɛ yen Kinshasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cour d'appel ale n'u ka wasabulon a y'o baaraw fana kɛ ka tila ka gouverneur fana kɛ Kinshasa nin di maa denni ye dɛ keba ka kɛ avocat ye cour d'appel la ka tila ka kɛ wasaden ye ka kɛ gouverneur ye ka tila ka kɛ lasigi a kɛra IBK ye ambassadeur kura min nana sa Gambie tɔgɔ la Mali kɔnɔ ale kɔni sigiyɔrɔ eko tɛna bɛn Senegalikaw fɛ yen ma wa min ye Andrani Sibi k'a fɔ ko Sidibe dɔrɔn sa i bɛ taa i ka Sidibe sɛbɛn ka tila ka Asiko laban na yen tuguni u k'a fɔ dɔrɔn Abdramani Sidibe a banna ko Adreme Sidibe a wolola san 1957 avril kalo tile 29 min ye maa min do sa ale de kɔni mina na Mali lasigidenya kɛ Mali kɔnɔna na Gambie tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fana a sigiyɔrɔ o na bɛn Senegalikaw fɛ yen ma a ka baara kɔni kan ka kɛ min ye Mali ni Gambie ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na balimaya ni sindiya la maa laban min bɛ sa ni o y'a ka lasigiden sɛbɛn di sa n'o ye maa 6nan ye o ye Malaisikaw ka lasigiden ye Zeyan Ezra Zahrahi ale de ye o ye maa kofɔlen san 20 ani kɔ a y'o de kɛ lasigidenya la a ye nin baara in kɛ diɲɛ fan caman fɛ Union européenne nagakɔrɔla la ka bɔ yen ka tila ka taa tuguni Malaisie tɔgɔ fa Nations Unies kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa Autrichekaw a bɔra olu de fɛ yen ka na i kunna anw ka jamana kan min ye maa kofɔlen ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ Mali ni Malaisie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna koyi ni maa min t'o dɔn ale bɛ hakililajigi kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baaraba caman de kɛra wa Malaisie lasigiden a b'an fɛ a mɛnna han tiɲɛ depuis Alpha Tlé aw yɛrɛ tɛ ninnu dɔw yɔrɔ dɔn Malaisie ninnu u bɛ diɲɛ fa jumɛn fɛ dɛ Asia olu ni ninnu don quoi ani dugu minnu su bɛ ko ye k'a sɔrɔ anw bɛ tile la wa f'i ka taa Éthiopie de bɛ nin dugu ninnu dɔn donc ale de tun ye maa 6nan ye Énergie du Mali premier ministre taara olu fɛ yen a mara premier ministre taalen a ko k'o ka énergie mɔgɔw yɛrɛ bila u yɛrɛ ka fɛɛrɛ ɲini ko in na koyi u ka hakilina ye min ye maa ma falen minnu bɛ énergie kɔnɔna na olu ko sisan kɔni a bɛ se k'a fɔ ko politiki o bɛna se ka baara kɛ tilennenya la
k'a yira k'a fɔ ko sisan kɔni u bɛna se ka lawaleyali kɛ énergie mɔgɔw ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman y'olu bolo fɛɛrɛba minnu kun sigilen n'u bolo olu ka se ka sen sɔrɔ zen na k'a lawaleya ka ɲɛ wa fana k'u labɛnnen don danaya min dar'u kan ka se ka o danaya wuli wa min ye u ka degun ye u tɛna olu dogo wa fɛɛrɛ minnu fana tigɛlen n'u bolo lafiya bɛ se ka don cogo min na amara ko bɛna sɔngɔ yɛlɛma dɛ sɔngɔ yɛlɛma in a na ɲɛsin yɔrɔbaw ma min ye yɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw ye minnu ka kuran jeninta ka ca k'olu ka sɔngɔ kɔni bɛna yɛlɛma wa énergie ko wa a ka dɔrɔmɛ kelen u tɛna ja kɔ mɔgɔ fɛ yen tuguni n'u y'i ka compteur kɔrɔlen bɔ u bɛ i sago sigi i fɛ yen i kɛra maa ye k'u bɛna n'o ɲini gouvernement fɛ wa fana fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana u ka yamaruya u ka se ka taji sɔrɔ k'a mara u yɛrɛ bolokɔrɔ yan o fɛɛrɛw fana ko bɛna n'o fana ɲini yaasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na ko u kɔni bɛna n'olu kɛ nin ye maa mafalenw ye minnu ye nin fɔ ministre ale ka fɛn kɔfɛ sabula a fɔra k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakilina di hakilina yira olu hukumu kɔnɔna don inspecteur général de douane Amadou Konate ni ala sɔnna a ma ale b'i kunna Afrique du Sud ka dimanche nata in maa kofɔlen n'o ye douane directeur ba ye an fanfɛ bolo ni farafinna fana camancɛ fanfɛ bolo diɲɛ seleke naani douane bolofara min bɛ yen o ɲɛmaa dankan dɔ bi a hukumu kɔnɔna na sa a tun bɛ Nizɛrikaw fɛ yen lajɛ kɛnɛ ka lajɛ min bɛ tali kɛ douane bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na an fanfɛ bolow fɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa Afrique du Sud kaw fɛ yen a bɛna taa tile 7 baara la tile 7 baara min n'o bɛna tali kɛ sa Mali ale yɛrɛ kelen tɛna kɛ Afrique du Sud o douane ɲɛma ka taa se Nigeria ta ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ani Cameroun fanfɛ bolo ninnu bɛɛ lajɛlen sa ni bolofaraw sigilen don yɔrɔ min na douane ɲɛmaaba tɔgɔ la douane soba tɔgɔ la olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛba kɛ ni diɲɛ seleke naani douane yɛrɛ secrétaire général ye o kɔni tɛ kodenni ye o kɛnɛ kan ni maliyɛn bɛ yen o k'an ka fo a ka cɛsiri n'a ka timinadiya la baara kɛcogo ɲuman na yaasa halisa an ka douane laɲini ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min kiiritigɛla minnu bɛ sɔrɔdasiw ka bolo kan olu ni jɛkulu dɔw ye ɲɔgɔn ye jɛkulu min bɛ tali kɛ sidako kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ baara minnu kɛra sa yaasa ka se ka sidabana kunbɛn wolomasiri tabaw ka fanfɛla la n'o o ye u ka cellule sectorielle ye min sigilen don sidabana kunbɛli kan sa olu kɔni ye barosigi kɛ barosigi min n'o o ye tali kɛ sidako yɛrɛ bɛ dakun jumɛn na bi baara in kɔni kɛra alamisa min ye police justice militaire direction ba ale kɔnɔna na ɲɛmaa danga ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu sera ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan min ye jateminɛ minnu kɛra kunbɛli bɛ se ka kɛ cogo min na sidabana yɛrɛ maa bɛ se ka tanga ma cogo min na sɔrɔdasiw ka fanfɛ baara minnu sera ka sigi sen kan min ye colonel Jacques Kone ye a y'a yira directeur tɔgɔ la sa ko a b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula nin kimɛli in ka ɲi kalansen kura min bɛna sigi wolomasiri tabaw kunna ka kɛ n'u ka laɲiniw ye yaasa min ye sidabana ye ale bɛ se ka ɲɔni ka taa cogo min ko u n'o baara kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ ani kalansen minnu kun sera ka sigi u kunna ani u ye baara minnu kɛ ni majɛ minnu yera la sa u y'olu fana dantigɛ ONG min bɛ yen n'o ye IMADEL ye ale ɲɛmaa n'o o ye Alayi Jalo ye a fana ye kuma ta a ko wolomasiri tabaw kan ka fo nin waati in na sa u bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan olu yɛrɛ bɛ ka u ye wolomasiri tabaw ko laɲiniba minnu kun kɛra u fɛ sa k'u bɛ ka olu dɔw sɔrɔ min ye Yaya ye sa Alayi Jalo ye a kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka kɔn ka ko caman kunbɛn yaasa u ye jaabi ɲuman minnu sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na min ye u ka baaraw ye wolomasiri tabaw ka gun kan fɛɛrɛ ka sigi fana u ka bɔ ɲɔgɔn kalama Colonel Major Seydou Alassane Coulibaly ale yɛrɛ ministre tɔgɔ la sa n'o ye wolomasiri tabaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara tɔgɔ la a y'a ɲini u fɛ sa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jaabi ɲɛnamaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a kɔni ye justice militaire maaw n'o ye kiiritigɛla minnu sigilen don wolomasiri tabaw ka gun kan k'olu fo u kɛlen k'u ka yɔrɔw d'u ma nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye ministre so ye ale ka laɲinibaw olu bɛ se ka sabati cogo min na ka kɛ ni sidabana ale kunbɛli ye halisa an bɛ to o kokolen hukumu kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye nin waati in na sa fɛɛrɛ min sigilen don n'a bɛ fɔ o ma sa ko régime d'assurance maladie médicale ale baaraw kimɛli baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ minisiri bolo minisiri min bɛ an ka jamana lakana ko kunna a yira sa k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna na yan maa 300,000 maa 435 15 ko olu de bɛ bi sete maa minnu ye ni olu kɔni tɔgɔ kan ka sɛbɛn a yira ka fɔ sa ko min ye ni san 13 laban in kɔnɔna na sa min ye maa 435
kɛmɛ maa ba kɛmɛ naani bi duuru ni kɔnɔntɔn kɛmɛ duuru ani bi saba ni kɔnɔntɔn ko olu de kɔni bɛɛ lajɛlen joginna maa minnu bɛ yen sa n'olu kun kan ka dɛmɛ kan ka ta ka don olu ma dɔw ta kɔni kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen min tɛ ka nin assurance in wari sara dɛ n'an ma cotisation sara a tɛ se ka furakɛ ka ɲɛ dɛ fo cotisation de kɔni o ka sara yaasa baara bɛ se ka kɛ kɔkan kibaruyaw la Marokukaw fɛ forum bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mede hukumu kɔnɔna na sa Cheikh Tidiane Gaye ale ko min ye ISC ye ko ISC ye banakurukisɛ ye banakurukisɛ min n'o kɛlen don ka CEDEAO yɛrɛ sɔrɔ bi Senegalikaw ka jamana minisiri kɔrɔ mun b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Cheikh Tidiane Gaye ye ale yɛrɛ de kɔni bɛ farafinna ka jɛkulu dɔ kunna min bɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ a ko sa ko min ye Tanzikaw fɛ Maroc ko ISC ko n'i y'a ye yɔrɔ jan fɛ k'i b'a fɔ ko foroko langolo ko nka ko n'i gɛrɛla la k'a jateminɛ k'a maanifinw jate dɔn bagan minnu b'a kɔnɔ sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ nese minnu bɛ a ye k'a bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi base ɲɛnama ye ni u sera ka ɲɔgɔn faamu ka baara kɛ a kɔnɔna na a ko min ye CEDEAO ye ko o mara kɛcogo jugu o baaraw faamuyakobaliya ka ɲinɛ jamanadenw kɔ pewu k'u ɲɛsin politiki kow ma k'o de ye CEDEAO bilani kan ko nɔn tɛ ko CEDEAO de kun kan ka kɛ ka ISC sigi sen kan ISC min tun bɛ se ka fanga sɔrɔ ko sabula CEDEAO misali ɲuman n'o fara ɲɔgɔn kan la jamanaw la farafinna ale yɛrɛ kɔnɔna na bi na kuma tɛ min sera ka se ka jaabi kelenkɛrɛnnenw sɔrɔ nka k'u ka fili kɛra min ye u ma jamanadenw kunkanko kɛ o kunkanko ye jamana minnu filɛ nin n'u fununa ka bɔ CEDEAO la k'u funukun ye kelen pe de ye ale ka jate la dɛ sabula a yira k'a fɔ bingalikɛlaw bɛ bi u kan jamana in si ma se ka wuli ka jɔ kɛ u y'u to yen ten maa wɛrɛw de nana ka na fɛnw sigi sen kan min tɛ jamana ninnu bɔ nɔgɔ la a t'u taa ɲɛ ko de la sa u yɛrɛ fana wulila k'u jɔ u yɛrɛ ye Senegalikaw u ko minnu y'a fɔ ko olu ka da tugulen don k'olu ka da ma tugu maa si ɲɛ k'olu kɔni ye min fɔ dɔrɔn ko maaw ka se k'o faamu k'o de ye k'a fɔ ko biométrie o de bɛ don anw ye dɔwɛrɛ fɔ n'o tɛ de o nkalonma yɔrɔ bɛ mini aw ko nina ti don aw fɛ an ko nina de ti don aw m'a fɔ ko biométrie ti don dɛ aw dun fana m'a fɔ aw ka bataki kɔnɔna fana ko min ye nina ye ko aw sɔnna o ma nka maa minnu bɛ sira ka kiba tile fila in na u ko k'u ye sɔnnɔgɔya kɛ parce que i b'a dɔn fana k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ sariya la Senegali ye min kɛ o tɛ se ka kɛ yɛrɛ ja anw bɛ ka jɔrɔ fɛn min yɛrɛ la o yɛrɛ tɛ se ka kɛ hali ni a kɛra ko papiye ninnu fɛn ninnu banna sariya min sigilen don taa ni ka segin la o tɛ CEDEAO bolo o tɛ maa bolo o ye jɛkulu wɛrɛ de ye min bɛ diɲɛ bɛɛ de kama lakodɔnni sɛbɛn ni jamanaw jɛra k'a jira k'a fɔ ko nin de y'u ka lakodɔnni sɛbɛn ye olu b'a ta olu ka dabada ma o tɛ politiki ko ye o tɛ fosi ye donc fo mɔgɔw k'o fana faamuya ko la an bɛ Air Burkina Sanogo an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan sabula sɛbɛn ninnu caman bɛ yen a ye bilasirali k'o la yaasa an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ka bɔ fili dɔw olu kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen min ye Mustafa Jakate ko ale kɔni minɛna wɔlɔfɔw yɛrɛ ka faaba kɔnɔna na Dakar ko sabula ko a ye nɛnini kɛ a ye maa dɔ nɛni bɔlɔlɔ sira in fɛ sa kɔni ko o bɛ dan sigi o tigi ka fɛn na député in ko a kɔni kun nɔ minɛna siɲɛ 2 bɛɛ k'a bila kaso la nin waati in na e ko zen ta ko a na bɔ o la wa Liberiakaw fɛ yen olu ka kɛlɛbolotigi kɔrɔ n'o ye Prince Johnson ye ala ale ka kalifa minɛ a la kunun ko k'a si to san 72 la a kɛra u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna sa fɔ ma sa ko Up for Women min ye Liberia yɛrɛ kɔnɔna na maa kofɔlen a ye ko caman kɛ waati dɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ ale de kɔni kun photo bɛ ka video bɛ ka bɔ keba a bɛ k'a ka dulɔ min a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka Charles Samuel Do Boso ka tila k'o fa k'o su bila wotoro kɔnɔ ka yaala n'o ye Liberia kɔnɔna na maa kofɔlen a tilara ka kɛ maa ye maa min jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a ka kabila la a yɛrɛ donna kerecɛnya la a tun bɛ maaw waaju keba jamanakuntigi min filɛ u kunna nin ye n'o ye Boke ye Prince Johnson a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a nali la fanga la dɛ sabula ale tun bɛ Charles Taylor ka tɔn na Charles Taylor o binnen yanni o yɛrɛ ka bin yɛrɛ o kɛlen ka fanga ta a ye 5 don fiɲɛ na ka t'i da Nigeriakaw fɛ ka san 11 kɛ nin Prince Johnson kelen de ko kunnafonidilaw ma ko ale sen yera Thomas Sankara fagali la
ale de côté aywa maa min kɔni don sa ale fana ala y'a miniji dɔgɔya bi liberakaw fɛ yen ugandakaw fɛ yen u ka jamana kɛɲɛkɛ yan fan fɛ ko min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ dɔ kɔni kɛra ye sabuya bɔra sanji la sanji de kɔni nana ka na dugukolo bɛɛ lajɛlen cɛ maa 30 o de tununnen don bi min ye ugandakaw fɛ yen u ka ɲɛmaaw n'o y'u ka marabolo ɲɛmaaw ye olu kɛlen don ka wulikajɔ boloda premier ministre yɛrɛ ale yɛrɛ wulila k'i jɔ anw ye min ɲɔgɔnna kɛ a fana ko catastrophe b'u fɛ yen han ko yaasa fɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la sanji k'a ma jɔ han a bɛ ka kɔw fa ka baw fa hali bi olu fanfɛ bolo fɛ Botswanakaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna Belgique kɔni u bɛna gɛrɛ Belgique la kosɛbɛ yaasa min ye u bɛ se ka don G7 la cogo min na jamana minnu bɛ yen n'u olu bɛ jama dilan olu ka lajɛw olu senfɛ min ye Botswana ye ale farafina jamana ye bi min kɔni kɛlen don misali ye nanzaralakaw bolo mara kɛcogo la kalataw kɛcogo la ani jamana yɛrɛ ale maraw bɛɛ lajɛlen kɛcogo la Mozambikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko jamana 5 olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mozambique k'u b'u jalaki sabula nin waati na min ye farafina kaɲakaɲa jamanaw ye u y'a yira k'a fɔ ko basigibaliya ɲɔɲɛlen no Mozambikaw fɛ kabini kalata kɛra gouvernement min bɛ États-Unis kaw fɛ yen min ye Angleterre ye Norvège Suisse ale ni États-Unis k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ɲangini ka ta ka ɲɛsin Mozambique ma ko sabula kalata min kɛra k'a ma ɲɛ o ye kelen ye basigibaliya halisa Mali ko a tɛ min fɛ nin ne tɛ yan ingérence k'i sen n'o maaw ka kɔnɔ kuma na nka kɛba n'u ye wari d'i ma Amara n'u ka wari di k'i ka kalata kɛ n'a ma k'u sago ye i b'u ka wari kɛcogo f'u ye dɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Tchad fanga ɲɛmaa olu ye kibaruya di min ye u ka gouvernement ka kumalasela ye Abdramane Kumala ale ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bɛnkan min tun bɛ u ni Faransi cɛ k'o banna han fin de l'accord de coopération militaire avec la France ko u ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 66 kɛnɛ kan sa Tchadkaw y'a yira k'a fɔ k'u ni Faransi tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min na ko nin y'o bannen nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min u ka jamanakuntigi ale yɛrɛ kun taalen don Irisilakaw fɛ yen a sigilen ka na nin waati na fana a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ b'ale kɔni ka lakanaw kɛ Irisi sɔrɔdasiw caman bɛ ale fɛ yen Libankaw olu bɛ kɛlɛban ɲini na hali bi Hezbollah maaw k'u k'a to sa ni bɛ se ka lafiya cogo min na min ye jamana in ye k'a sɛgɛnna dugudenw sɛgɛnna min ye u ka duguba bɛɛ lajɛlen degulen don nin waati na bulldozɛriw kɔni donna sa olu bɛ ka yɔrɔw kari ka yɔrɔw tiɲɛ u y'a yira sa ko ni basigi ni lafiya mana min ye marifakaw n'o ma da ni Israël ma dɔ b'a ka gosiliw la a ka gɛlɛ olu bɛ se ka lafiya min ɲini u b'o sɔrɔ cogo min u kɔni bolo fila b'u kun su ani tile u bɛ k'a yira sa ko baara minnu kɔni bɛ yen sa k'o ka gɛlɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an y'a fɔ a ɲɛna coupe CAF la Stade Malien ale kɔni tun ye Stellenbosch maaw FC ka bɔ Afrique du Sud ale 2-0 kɛ olu la Joliba denmisɛnninw olu kɔni ma se ka se sɔrɔ fiyewu 4-0 o kɛra olu la Esperance de Tunisie fɛ denmisɛnninw yɛrɛ segira ka na n'Ala sɔnna a ma kari nata in ko Assemblée Générale ba bɛ Yuba Sise an ka ale lamɛn o ko kan. Dubai ama fo azubila min shaitan rajim bismillahir rahim allahumma salli ala sayyidina mawlana ali muhammad wa sallim niye aruna vejalo supporter ka president ba jurba tidro konnala kunu 19h wagati juriba bolontaram nu kumbora ya ku kunda Tunisie ka ala wu ma se kana nyuma soya ama ala fo ka ala barkada aka ko la dongodo ka fo ka barkada abana fem mu kan ye donna taw konnala no boray president aruna vejalo ko ala se supporter chem so dem sen frama ko baka comité supporters sympathisants pour assemblée belebeleba be no yewole baye dimanche do 1er décembre complexe sportif Karonga Keta Kekela 9h30 wagati kakana fo mo shiko beka bokana anga lamelike anga nyonso akilla ka baroke bara munulu bisa ke sababu am se ka bo Champions League pour la todi bara munulu se ka ke ka se championnat min no bamlo no trophée am se ko garder to comme na ina sangono muni muntora muni kan ke dimanche do beka bo complexe sport Karonga Keta Kekela na ba fama ka fogo here makono be wilindo 9h30 ko ma shikana to ko Barça Joliba glani kuma Joliba tanya kuma basewa kuma amna to o defo akam be na la zona ma dimanche do sokoba 9h30 wati wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.
ayiwa Yuba Sise wele mɛnna min ye bilenmanw ye k'aw bɛɛ lajɛlen welelen don hɛrɛma kɔnɔ karido nɛgɛ kaɲɛ 9 yaasa ka taa tɔn kunkanko kuma fɔ Aruna Vie Jalo ale ka weleweleda don n bɛ dugawu kɛ sa joliba ala ka bɛn ni kelenya sabati tɔnw bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la sa min ye arajo minnu b'an dɛmɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sogonikɔ Mayamugu Falajɛ min ye Sori Kɛmɛso ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Maraka Sanbake k'a fana fo Seydou Kurube Jara an ma foli ta ka ɲɛsin ale ma Sidi Lamine Bamanan colonel an ka foli bɛ s'a ma Ezo kɔnɔna na min ye Boyina Babi ye k'ale fo Menakakaw fɛ Thierno Umar Asi Jalo monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma Ibrahima Tungara Bim Batima an b'a fana fo ka Gawusu Traoré fo Fransikaw fɛ Sori Sako an ka foli bɛ se ale ma Canada Issa Konate États-Unis kaw fɛ Lucas Dakono ale bɛ Houston États-Unis Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'a fana fo colonel Assa Bajalo madame le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a fo ka Bayi Jakite fo Ablaye Ɲagate k'ale fana fo Parikaw fɛ Madina Jara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Atlanta k'a fo a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye douane kuru kɔnɔ yan k'o fana fo Ibrahima Sako an b'ale fo Dakarkaw fɛ ka taa se Papisi Jalo ma ani Jo Bala k'an ka foli bɛ s'u bɛɛ lajɛlen ma Amadou Gassama an b'a fana fo domaine kuru kɔnɔna na Janguba Bako a n'a ka baarakɛlaw Suguba la ka Suguba mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Bako sababuya la Rafael Mungoro Abdramane Jakite olu bɛ douane kuru kɔnɔ bureau des enquêtes la u ka ɲɛmaa ye Amadou Sanogo ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn douane directeur général ba ale ni farafina an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo jɛnsireke naani tɔgɔ la n'o ye inspecteur général Amadou Konate an b'a fana fo douane directeur do Mali la bureau des enquêtes baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ala ni